On y a sabatili ni dorokun. Au cadre konanani oye semaine nationale de la réconciliation et de la paix Mali jamana kono kerengere ala Mali jamana ministre ni ukachaw bi nyeshi sigida konyaw BCA ani nyetaka kumtakala jansen sinima anga jamana kono ayira jirituru bara do nyefe ni okera ka buluda kuluba fore classé konana akerefe atonogo ministry woro tumbe no ina fo Mali jamana ministry ni ukachaw bi nyeshi dinaku ani batuku kunya unyana bolima ani Mali don chebe ani kile nyonya sabatili hukumu konana Asanatu Traoré Penda Kone ani Samba Traoré Luka Soro Leondo. Semaine nationale de la réconciliation ni ale bolo dalendo ka sangani septembre kalo kile tan dure katabla amuan kile na samba fla ali muani duru ni babu semaine talendo a hukumu kono ni ode anga seko ani dengo ulu joyoro beni kile ya sabatili la kerenkere ala ayes jamono konana o hukumu de kono ni yirituru bara minu haklina sigida senga wala sa fe minye kaseka anga kumu kono no ani anga yiru ulu lakana sabula dugukolo nyuma soroli ani anga kumu kono no lakana liko nyuma o joro ka bon fe minye jamana de yere ka nyeta sabatili la bembe fe nchama ko fo abena ni basigi abena ni hakili sige jamana kono abena ni yiriwa ni takanye kuntala jamfana e jamana la beba do yirituru nafa yimi abe wakati yelema kololo abe do bala en même temps abi anga dugukolo la nyenamanya abi nani san chama fanaye donc anga yiritulu do anga kewale ula pour que anga seka anga forêt o régénérer parce que abaro ankeleme ka anga yiru kungo be dangari la anga kungo mabi ka yiri chama tige ka ke charbon ni logowe donc ana sera ka do wero turu ko lu norabla aka chala fe anga jamana bi seka nyata soro no développement durable ni mami ye yiri kelen turu ika do iye no bade bla o hokumu le kono yiri turu hakilila nyumai alla yini de kasika jamana de la famia ani ku blasira kungo ani yiri la kana loko nyumana semaine nationale de la réconciliation yiri turu min dona a konana ka kila ka ne faraka comme dino ka ministre fin sabalo mu me nyonta parce que yiri yɛrɛ ka bonya ni silamɛya o ye fɛn ba ye bɛn ɲini fana silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn ba ye donc ni fila donna ɲɔgɔn na a ka kan diinɛmɔgɔ ka kɛ a cɛmancɛ la parce que diinɛmɔgɔ ka ɲɛmɔgɔba n'o ye prophète sallallahu alaihi wasallam ale ko ni yiri ju kelen b'e bolo e b'a fɛ ka a turu dugukolo kɔnɔna na ni e ka saya annoncer ye k'a fɔ dans une minute k'e bɛ sa k'e kana décourager k'e ka yiri turu fɔlɔ sa de ka sa donc o b'a yira k'a fɔ nin fɛn saba ye fɛn ye min bɛ ɲɔgɔn ta merci. Ame domina ina fo bi ka sangani geleyaw ye munu bi anga sigidaw yere ka yitige bambalu ani kungo jinu akaka bela jele ki jeni yorofi o hukumu de kono shifina ka olu munu ye jamana sinu ye silu ye akufana joro ka bu kungo kono na nu lakana liko nyumana itu ni beni kele sabatili mo ngonche o ye fe ni fe mu betani nyoye ni ame yiri iko aramadea de donc yiri turu de aramadea sabati o la be fo anga yiri turu de be en demain ka se un environnement protégé donc l'environnement protégé le sénéfon ni fait chama menya no nyana adu fa be sabati no sabatira beni kilia o be sabati jamana kono ali be beni yiri turu muna don be yiri no entreteni mo shifina ko de be kla kanake donc o bere ko na la ye shifina ko u joro ka bon kosobe be ani kilia sabati la turu bara chamo de bolo dalendo kerenkere ni ala kuluba ale fure classé kono yiri munu lu u joro be na bonya dugukolo nyuma ale sabati liko nyuma na ni kungo kono na nyuma la soroli ONG Alfaruku adamadenya deme jekulu do minga baro bi nyeshi deme ma ka nyeshi buna adamadin nyama uni u deme baga jekulu ka bolodi nyoma konana ka bo Saudi jamana konana Centre du Roi Salman pour le secours et l'action humanitaire kabla donia ka fo u jibondo jo kabla sabalibu kurani kadun ka buluka château en kulumu karli kenasira singa kabe araba septembre kalo klekta ani wolum vladima kawla donia ka fo alhamidou badini ani Ibrahim Koulibaly Chérif la TV jabarani soto ko lawlude baran seria anga janga soro lumfle ambe sabali bugo kurani dugula koro ni kene abe ni sondia ani muyamiya ko fo ina fo ayrenye bala chogomne jawfe baw sigida maomena ka domi makono o don sera noye o ka château dayele ka jisanuma de jamana doma nyenemaya teta o munko
ni château in a musaka bɔba Makan jamana masakɛ o ka baɲumankɛtɔn mun bɛ n'a b'o f'a ma ko Centre du roi Salman pour le secours et l'action humanitaire ka baaraw ta ni ka kalifa a cakɛɲɔgɔn ma ONG Alfaru. Bɛɛ sɛgɛnnen don jiko la parce que u bɛ kɔti de yɛlɛ pour que k'a yɛlɛ ni ji ye musow sɛgɛnna denmisɛnninw sɛgɛnna donc an ye ji ɲini Alfaru kuntigi fɛ vraiment a ma gɛlɛya an bolo a ma gɛlɛya an bolo donc a ye ji di donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka n'a sara Ala ka bɛɛ sara ani fɛn fɛn kɛra sababu ye an bɛ foli k'aw bɛɛ ye awɔ. Forage yɛrɛ bɛna nafa min ah bon ji kɔni nafa kɔni tɛ fɔ ka ban awɔ ji nafa tɛ fɔ ka ban an t'a dɔn an bɛ min fɔ quoi awɔ parce que ji de adamadenya taabolo ye awɔ. ONG Alfaru n'a dɛmɛba musakako ta fanfɛ n'o bɛ Saudiya jamana ko fɔ o ka tigɛdi ɲɔgɔnman kɔnɔna na fɛn min ye ni ɲɔgɔnna forage 22 o sera k'o de di jamanadenw ma jamana marabolo caman kɔnɔna na mun n'a musaka kasabi o bɛ miliyɔn 100 caman ko fɔ awa ni château ninnu a na kɛ sababu ye maa ba 50 ɲɔgɔnna olu ka ji sanuman sɔrɔ. Ala min y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko a ye fɛn bɛɛ lajɛlen balo bɔ ji de la fɛn bɛɛ lajɛlen balo bɔra ji la Ala taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ suratu nur la ka seli alakira kan sallallahu alaihi wasallam alakira min ko ale bɛ maa min mana doni bɔ gɛlɛya bɔ mumini kan ubiyɛn silamɛ kan diɲɛ kɔnɔ Ala taala bɛ gɛlɛya bɔ a kan alikiyama dɔ don o la an ka foli an'an ka waleɲuman dɔn an'an ka barikada a bɛ Arabi Saoudite a ɲɛmɔgɔ n'o ye ka ruwa ye a n'a baarakɛlaw a ka santireba min bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen lawasa baara ɲumanw kɛli la ka taa jiko la ka taa yatimako la ka taa baara bɛɛ lajɛlen baara o baara n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka adamadenya nafa k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn foli min dan t'a la o foli kelen bɛ a ka lasigiden min bɛ n'o ye a ka ambassadeur ye o n'a nɔfɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnla maa minnu nana an ka kɔɲɔ bonya n'o ye Sheikh Abdul Muhsin Al-Otaibi a n'a nɔfɛmɔgɔ a min fana bɔra ambassade la Hamid Keita. Ni kɛnɛ kan maa minnu ye kuma ta kabini sigida ɲɛmɔgɔw dugutigiw jeunesse fo ka taa bila an balakaw na o bɛɛ lajɛlen o ka nisɔndiya n'u ka waleɲumandɔn kan fɔ k'a ɲɛsin dɛmɛ dibaw ma ni k'a jira o la k'a fɔ ko n'a minɛcogo ɲuman na o siratigɛ la fɛn min ye kulu kɛrɛnkɛrɛnni ye o sigila sen kan a bɛ fɔ mun ma ko comité de gestion. Bamako sigida fɔlɔ jeli ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn coordination des chefs de griots k'aw ladɔnniya k'a fɔ u ye baroda sigidɔ boloda ɲamakalaya kun kan a kɛra ka bɛn araba septembre kalo tile 17 ma Bamako sigida fɔlɔ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na Korofina Aminata Traoré ani Numu Kone olu tun bɛ yen nɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw filɛ. Depuis lawale an ka kumatigiw bakurubala n'an b'a f'u ma jeliw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ ka sanga n'u ka kodɔn ye jamana jɔ fo ka taa se an ka tarikuw laseliw la. Bamako sigida gale o jeliw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkulu n'a bɛ fɔ a ma nanzarakan na la coordination des chefs de griots de la commune 1 du district de Bamako n'a ɲɛmaa ye Jeliman Sumano ye olu y'a laɲini ka tile 3 sigi kɛ walasa togoya min na numu jeliw finɛ garangew k'o jɔyɔrɔw ɲɛfɔ jamana kɔnɔ. Ɲamakala kan ka taa sira min fɛ a tɛ ka kɛ ten bon k'a fɔ fɛnɛ kɛcogo jugu in ko mɔgɔ b'a dabɔ a kama souvent dɔnbaliya b'a la parce que kana mɔgɔ jalaka bɛɛ la k'a sɔrɔ e m'a kalan puisque an ye fɛn kelen kɔlɔsi komi ɲamakala tun bɛ bɔ da kɔrɔ ka don tulo kura mais bi nous constatons ɲamakala bɛ kale carré kɔnɔ i ka wari nɛgɛ nɔfɛ donc c'est pourquoi an nana kɔlɔsi kɛcogo juguw b'a la an ko sisan a sera an ka ɲamakala wuli an ka sigi an ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye bɛɛ k'i ka kɛta dɔn bɛɛ k'i ka fɔta dɔn bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn garangew k'a fɔ an ye garangeya yɛrɛ ye jumɛn ye numu k'a fɔ an ye numuya ye jumɛn ye a jɔda ye jumɛn a baara kɛcogo ye jumɛn jeliw k'u ta fɔ n'an nana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ résumé ba kelen je pense qu'an b'o de ta k'o de lase faamaw ma. Ni sigi in bonya n'a karama tun bɛ maa minnu bolo n'o y'u ka parrainw ye u ka laseliw kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni hakilina ɲuman in tali la Bamako sigida gale ka jeliw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ
ko bari mawdu mu lamɛnni n'u bi danbe kiliya hɔrɔnya ko fɔ ɲamakala jɔyɔrɔ ye fɛn min ye jamana kɔnɔ n'i b'o dɔn a bɛ du kɔnɔ cogo min na a bɛ sigida la cogo min na a bɛ jamana kɔnɔ cogo min na mɔgɔ b'o dɔn d'abord i tɛ tagama i ka ɲamakala kɔ kelen a filanan i tɛ ko kɛ ɲamakala kɔfɛ donc an k'an ka gɛrɛ u la an k'an ka sɔn u ka gɛrɛ an na an n'u ka sigi an ka kuma ka taabolo la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'a kɛ sigi nafama ye. Ni sigi in kɔnɔna na maa caman de ye kuma ta ka baara ninnu ka baarakɛtaw seereya ni ka tila ka jelima sumano n'ale y'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmaa ye k'o fo k'o waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la ka sanga n'a ka baarakɛtaw ye. Bamako sigida Gale mairie a nisɔndiyalen de ye kuma ta ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin n'a b'a bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila k'a ka nisɔndiya yira ka sanga ni sigi ye. Jeliya ɲamakalaya a jɔyɔrɔ aw b'a dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. A jɔyɔrɔ ye min ye kunu ye a jɔyɔrɔ ye min ye bi ye danfara b'a la dɛ n'an ma sigi ka denmisɛnninw ladi sini a bɛ kɛ min ye mɔgɔ t'o dɔn dɛ a ka kan ni sigi ɲɔgɔnnaw ka sigi. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ kun nun donna ni alikuranɛ sanumanba in kalanli ye ale ni Bamako sigida Gale o quartier ka nɔnabila ka bisimilalo fo ka taa se ka tasibila kɛ an ka forow ye ka sɛbɛn fura di maaw ma minnu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri bonyana kosɛbɛ nin baara ninnu na n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na remise d'attestation aux personnes de bonne volonté jeliw ka so dumanw olu de kɛra ka ni sigi in dayɛlɛli kun cɛ min baaraw bɛ na lawaleya tile 3 kɔnɔna na. Fadiga Mauludu baaraw kuncɛlen kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asidi Sherif Usman Madani Haidara a ye dunan nalen caman de bisimila ka kɔn u kɔsegiliw ɲɛ u bɔyɔrɔw la ka bɛn ni septembre kalo tile 13 ye dɔgɔnɔw nana karamɔgɔ Haidara ziyara Ustaz Malik Tesuge n'a ka jama u nakun ye kana bonyamasegi ni waleɲuman dɔn kɛ min senfɛ u ye duwawu ɲini kɛ ani bilasirali ɲininiw an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada. Nin kɛra nisɔndiya ni makama caman ye dɔgɔnɔw bolo ni ko nisɔndiya baatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a daji ma fa a nunji n'a fa dɔgɔnɔla bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni nin sigi ye nin lajɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw kanunen don kosɛbɛ mawulududenw fɛ n'u nana mawuludu baaraw la ɲan'u ka kɔsegi soyanfan fɛ caman de b'a kanu ni zamzamiw ka ɲɔgɔn ye cɛ min don maa ti fa filɛli la a nege yɛrɛ ti bɔ i la fɔ ni banna ala la. Nin ye dɔgɔnɔw ka jɛkuluba bisimilalen Seyid Sherif Usman Madani Haidara fɛ kanu ani duwawu ɲini nasiraw don. Mɔgɔ se tɛ diɲɛ kɔnɔ bi min t'i fɛ ka sigi a ɲɛkun tilenna na bɛɛ bɛ fɛ ka sigi ka karamɔgɔ Haidara ye bi mais ala y'a nɔgɔya an dɔgɔnɔw ye bi anw n'a sigira ɲɛ ani ɲɛ a kumana bi nafa min bɛ to mɔgɔ kɔnɔ fɔ kaburu karamɔgɔ nisɔndiyara et puis a kumana an fɛ diɲɛ fɛ mɔgɔ ka e ka san 1000 balo i ka diɲɛlatigɛ san 1000 kɔnɔ a bɛ dilanni a bɛ ɲɛ cogoya min na karamɔgɔ y'o fɔ dakuruɲɛ kelen ka ban pewu donc o y'an nisɔndiya et puis e bɛ fɛn dɔ laɲini a latigɛ ma nɔgɔ mais anw ye nin sigi ni laɲini ala tilala ka a latigɛ o de ye wasa ye ka tɛmɛ wasa bɛɛ kan parce que sigi ni bolodalen ne ye sunɔgɔ bila pewu a bɛ bɔ wa a tɛ bɔ wa a bɛ kɛ wa a tɛ kɛ a bɛ kɛ karamɔgɔ tɛ ɲugu mɔgɔ la a tɛ ban mɔgɔ la bɛɛ de ka kan a bolo a nana sigi an cɛla i n'a fɔ a bɛ ka wajulu kɛ terrain kɔnɔ k'a sɔrɔ an mɔgɔ damadɔ jama ka ca o ye tiɲɛ ye mais i ka karamɔgɔ titiri lajɛ i k'a bonya lajɛ i k'a yɔ mɔgɔ b'a la cogo min i k'o lajɛ ka tila ka na sigi an mɔgɔ lafulenw ɲɛfɛ ka kuma ni i n'a fɔ i b'a fɔ diɲɛ bɛɛ de bɛ yen donc anw nisɔndiyara. Ninnu bɛ nin baara in na fɛn o fɛn ye san 3 bɔɲɔgɔnko ye a b'o bɔ nka ɲinan ta o ni zamzamiyu ka ɲɔgɔn kunbɛn a ɲɔgɔnna ma kɛ dɔgɔnɔw yɛrɛ ka fɔ la wa san o san de yiriwa de bɛ don taamasira in na ka na mawuludu baara la o ni zamzamiyu ka ɲɔgɔn ye kabini u bɛna mobili sarataw la ni o ye kariw ye fo ka na kɛ a caman yɛrɛ y'a tɔgɔla mobili kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ o ti jaabi foyi yira fɔ zamzamiyu ka duwawu jaabi
wa o kuma in yɛrɛ ma dogo dɔgɔnɔw fɛ koyi u y'o da ɲɛnamaya kɛnɛ in kan olu bi sɔrɔ Zamzam y'u ka laseliw don a n'a ka dusukun ɲumanyaw ka ɲɛsin olu dɔgɔnɔw ma. Seyidi Sherif Usman Madani Aidara ka wajuluka kɛra sababu ye bi u kɛra baduwadenw ye barika ɲinindenw faso ani baso dɔgɔnɔden fɛn o fɛn min ni tugura Zamzam y'u la tiɲɛ kan i ye yiriwa dɔ sɔrɔ i ka koɲɛw taabolow la dɔgɔnɔw ma o dogo kɛnɛ in kan. Ni convoi yɛrɛ sera an kamana gannen don a transport yɛrɛ tani ka segi o y'a sɔrɔ convoi kun ye 7,500 mais ka transport sɔrɔ ka don convoi la ka na ka segi ka taa Abidjan an kamana kun bi kan mais bi an ka mobili ma wuli bɛɛ dɔgɔnɔdenw ka mobili ma wuli Abidjan bɛɛ mobili mugan personnel kati 40,000 1,60,000 mobili an ka mobili ma wuli bi ka bɔ Abidjan ka na Bamakɔ yan dɔgɔnɔdenw ka mobili mugan o y'a dɔgɔyalen n'a yɛrɛ nana Mali kɔnɔ Mali dɔgɔnɔdenw minnu bɛ yan minnu bɛ bɔ burusiw kɔnɔ olu ka V8 ni u ka mobili baw bɛna an sɔrɔ yan o fana dɔgɔyalen ba mobili 15 a bɛɛ sɔrɔla ni Sersoni Madani Haidara dalakan a n'a barika e ɲɛ bɛ dɔgɔnɔden fɛn o fɛn na yan mɔgɔ si tɛ yen min ma a fa ka bɔgɔso ci ka kɛ simaso ye a tɛ anw na wa an fɛn o fɛn bɛ yan mɔgɔ si tɛ an na min tɛ se k'a tɛgɛ fila kɔrɔta a ka dugu la min tɛ se k'a tɛgɛ fila kɔrɔta a ka du kɔnɔ a fa n'a ba a kɔrɔw o mɔgɔ tɛ anw na karamɔgɔ nɔfɛ o dɔgɔnɔden tɛ anw na faso la tunga fɛ ani Bamakɔ donc kunu ni bi a ye moto 30,000 ni moto 80,000 kɔ an ye o de ni mɔgɔw la u ka se ka Ala ka baara kɛ 2009 ni ɲinan cɛ donc a ka duwawu kama a dalakan kama a n'a ka barika kama an bɛ ka o min ye a ka bon hakili ma n'i ko i b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw t'a faamu yɛrɛ mais mɔgɔw bɛ ka ye fana mɔgɔw bɛ ka sɔn fana parce que ɲinan jama ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ ni anw ni karamɔgɔ ka sigi ɲinan jama ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. Sherifula misiriba minɛna k'a fa i ko dakɔnɔ ɲi dɔgɔnɔw la nin waati kelen kunbɛ ɲɔgɔnya laɲini tun don ka Zamzam y'u kunbɛ ɲɔgɔnya ka ɲɛda barikama in lajɛ ka kanu kumaw kurakuraya o n'a ɲɔgɔnnaw a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ne duwawudenw ye Ala ka san caman jira an n'u la. Alsilamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara a bilala Niger jamana silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛ minnu tun nalen don Mali jamana kɔnɔ Mawludu kadara kɔnɔna na ka na kɛ alsilamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ kɛrɛfɛ u taara bisimila minɛ Mali jamana minisiri min ni o ka caw bɛ ɲɛsin diinɛ ko laada ko ani bato kow ma an ka jamana kɔnɔna na u ka visite in senfɛ u kumara Mali jamana ani Niger jamana cɛjɛw kan an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada Samayira Sanogo bɛna lakale. Ka fara Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara kan Niger jamana délégation min ɲɛkunbɛ u ka conseil islamique o ma ɲɛmaa bolo o min kelen ye association islamique du Niger o ma ɲɛmaaba ye u y'o kunda Mali jamana ministère so ka min ka baro bɛ taa ka ɲɛsin diinɛ ni bato ma o selen o bisimilala bonya ni karama bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na diinɛ ko minisiri fɛ ka na foli bila Dr Mamadu Konela o min ye Mali jamana diinɛ ko minisiri ye o de ye bonyaya in kun ye. Niger silamɛya ɲɛmɔgɔ min ye Haut Conseil islamique intérim ani association islamique ɲɛmɔgɔba o de ye Fadilatu Sheikh Jibril Karanta ale de bɔra Niger ni délégation ba ye ni jama ba ye ka na ko a bɛ fara an karamɔgɔ kan ka mawludu kɛ o kɔnɔna na o y'a kanu k'a ɲini ko bɛna foli kɛ Mali silamɛya diinɛ ministère la bon vraiment an nakun de ye u ye ka foli k'u la ka badenya ni sinji tugu Mali ni Niger cɛ. A kɛlen ka kɔrɔfɔ ta Mali jamana minisiri min ka baro bɛ taa ka ɲɛsin diinɛ ni bato mo a ye a yira k'a fɔ ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala ka sanga ni jɛkuluba in bɔlen Niger jamana kɔnɔna na ka na Mali kɔnɔ walasa ka na fɔlɔmɔ ni labanmaw kuntigi Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bangani nisɔndiya ani o muɲamuɲa kɛ Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Haidara da fɛ. An y'o accueilli bi ani Sherif Ahmed Tijani Haidara ani délégation fɛn fɛn y'o accompagné Sherif ka invitation fɛ
donc shirika la yini kan fa ngo invite ngo au reçoit ka jamana ka folikan di o ma parce que o mana te en même temps shirika ka bonya ko yirora parce que shirika modèle le mawlu yɛrɛ ɲɛnama la mɔgɔw bolo donc ni o nana shirika mawlu ɲɛnama la kaka an ka Mali autorité fana ka bonya yira o la ni shirika fana sababu ye o se ni kuma o kɔrɔ donc vraiment je crois que nous sommes jara o da yira k'a fɔ o ye cogo dɔw ye mawlu la o yɛrɛ bɛ taa o appliquer Niger ala ka hɛrɛ k'an ye ka sini kɛnɛya d'an ma ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ baara ninnu masirila ni hakili fɔlenfɔlenw jijalen ye min kɔnɔna na ɲɛfɔliw kɛra ɲɔgɔn ye baaraw kan minnu nɔfɛ tama bɛ se kɛ sababu ka jamana fila ninnu nafa. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Funbaga sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu filɛ. Sierra Leone jamana nyema Julius Maada Bio nana bonyana Burkina jamana kono a bisimilala kapiteni Ibrahim Traoré fe jamana nyema ninya shentlana de ye Sierra Leone jamana nyema Julius Maada Bio binna Burkina Fabala waga tarata a bisimilala kapiteni Ibrahim Traoré fe kuma nyonya bulila fe minga oyeteria mimbe Sierra Leone ni Burkina jamana che ani bara nyonya uminu nganga ye uni nyonje dadu na fe jamana uni nyonje kerengere ni nyana Burkina jamana be kono minani oye sewede yawo kono ye chiado Burkina jamana te sewede yawo ton jamana ye blenga o korote ko Sierra Leone ni Burkina jamana ka fara Julius Maada Bio Sierra Leone ni jamana nyama ni sewede yawo nyama ya mununda nyama ya be de bulu aya ira ka fo ni yale na ko plana de Burkina jamana kona ba jira de ka fo Burkina ni Sierra Leone bale mamaudu utise ka fara ka bonyo na chugo shila akan na imbi do feme ndafe oye Burkina jamana be degu mi ngono lakana balia degu akado nga fo ani Sierra Leone jamana de umenyo mbulo ala wademe o deme kanga ke Sierra Leone ve Burkina jamana ka yere soro ko Sierra Leone jamana nuke akufa ka donga fo jamana tsega yirwa be ko basigi ko okumana parafinat libi aba kono amago be bedila wakaka a jamana nyemo ka barake kata bede ye ninyale na ko flana ye Burkina jamana kono ka sabu ke Burkina jamana be chesiri bala kapiteni Ibrahim Traoré na fangana ni biche bara bacha mangera fe nga kumado la bara do billa noko ka sabu ke lakana baliya yi okuma ale nambe ayre togola seyde yaw togola Sierra Leone jamana de undogola ka jira Burkina jamana de una ka fo ube kelemino ukelinde farafina cheche kana jamana sababu IOC Alliance des États du Sahel a ministru minu nyeshime kiri kumo uye nyonzoro Niger dugu bala nyame laje sembe uya jira ka fo akobu kono ka kiri nyeshi faransi jamana ni ikirani jamana modo na taula ko ingera ka bene septembre galo litani duruye tarata ko bawo ko ukeme ka dangania bela jele sorosa ka fo faransi jamana ni ikirani jamana basiki balia o minu ble ni nye farafina cheche kana jamana sababu ro Mali Burkina ani Niger faransi jamana ni Ukraine jamana de ba basiki balia kofe ka sabu ke kosa ina irisila jamana erefene ka dangania boraka ko mina minu be ka do cheche kana jamana uno keleke mina Ukraine jamana de be ka donu ye wabi doni Mauritanie ne ka cheche kana jamana ulaso ama uladoni aka fo ni ndashien folo ye jamana sababu kiri ko ministru ku dase ko imo sigi folo do kera Mali fa bala Bamako me kalo temene o simbe be hungera ka fo jenseleke nani kiriso ba Cour internationale de justice ko wuli ka ke ka so mo faransi jamana ni Ukraine jamana no fe ka sabu ke dangania be mimba jira ka fo jara wuli law faransi jamana ni Ukraine jamana be ukokoro o de nasra fe faransi jamana ka kuna foni njarinzo sabanyona datugura Mali kono France 24 RFI ani TV5 Monde juillet kalo labanda farafina cheche kana jamana sabawuro kiri blodo sigira jamana sabawu fe Misiran jamana Egypte nyama Abdel Fattah al-Sisi ko abi anyini arabu jamana to fe ani islama jamana u akasarate sharia labatula Bani Israel ka ke walu kosaina abi aja ko ya jinseleke nani tomba Nations Unies ka Palestine ka dama jamana ye Bani Israel ka dama jamana ye jamana law ka nye sigila wa bibi na jinseleke nani tomba Nations Unies be kata odeye ka sabu ke kosaina kalata kera jinseleke nani tomba Nations Unies na ma keme ani ma bikonondo ani sababela jele ibolo korota setiki jamana ula ani jamana were uka fo ubi jeni aye ka fo Palestine ka dama jamana ye nafo Bani Israel ya dama jamana ye chugumi
Volker Turk ni ale jenselegena ni tomba Nations Unies bulu fara nyema ye ka nyeshin hadamadenya hage umo ako bani Israela ye ko minunga deadline na kwashina ka ko totelia ka sabu ke bi jenselegena ni tomba Nations Unies kono bebe feminga oye ka fo Palestine yere ka ke adama jamana ye tinza ko ba ko domina bani Israela bi Qatar susu Palestine bande Gaza kele bulu Hamasi nona bla unofe Qatar fabala dowa olu susule minun zara u shuba ka do o yoro be bani Israela ma nyemo ye shariapta ka fo bande Gaza u baka yoro minu mine ka so jo ningu ka mo yelema aro ushina ka kene were jirate ka fo joli bina ke oro ufe ko kuma na ko sharia nyakoro ko bendate ko kuma na jenselegena ni toma Nations Unies ko ngona bebe me ka minga sadu na taula o ye ka fere beke mimi se ka tu Palestine nga ka adama jamana ye bani Israela ka adama jamana ye ukanye sigila fana ona kera kefenye sa 1967 Palestine ni bani Israela danje kume yoro mi danje koro tile hale ni bani Israela kema ko dumbi ka dum Palestine nguni yoro jaye sigimbita ke udimo danje bi ke oye ninga Palestine mvaba kapitali ke Jerusalem ngoro ya mvaye ani bani Israela kanye sigila Odi fana be dansi ke bi bamana kuna fune soro na mun sara fara nyonga ka benini kuma nyi kuna fundi so nyamo ga so fe kala se uma awni ci ako nyama dalla la silinata awni Mamadou Ben Chérif Ousmane buna na nyon soro ni bi kameda uma jien wati were ni alliance joko kono